Bisimilayi Malakti ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye araba ye novembre kalo tile 25 ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaru minnu b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔna la. A yirala ka fɔ ko Segu mara la ko banbagatu taara u daga sigi dugu dɔ kɔnɔna. Ayiwa kibaru minnu sera ma o koɲɛ la olu yɛrɛ ka fɔ ko nin ye dugu dɔ de ye ko ale yɛrɛ bɛ ɲɔnɔ fan fɛ ni a tɔgɔ Gomankura ko banbagatu kɔni taara u daga sigi ko nin y'a tile 3 kɔni ye. Ayiwa a yirala ka fɔ ko nin dugu kɔfɔla in kɔni ko ani Farabu fana kɔni man jan ko banbagatu kɔni cayalen kɔni bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlenw na ko u kɔni bɛ ka taa mɔgɔw ka foro an'u ka bagan k'u jeni wa dugulamɔgɔw yɛrɛ olu kɔni dɛsɛlen don ka bɔ bɛɛ lajɛlen b'i ka so wa bɛɛ sirannen don. Ayiwa u ye dugulamɔgɔ dɔw yɛrɛ ka kuma la ko min ye ni dugu kɔfɔlenw ye ko finitigiw bɛ yen nɔ ko gan ko o n'a ta o ta ko banbagatu kɔni b'u ka jatigɛ wale kɔni ta ka ɲɛsin olu ma ko min ye Gomankura dugulamɔgɔw ye ko olu yɛrɛ kɔni ta dɔn u bɛna min kɛ cogo min ko bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen don u bɛ ka welewele bila min ye Mali ɲɛmɔgɔw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka ni banbagati ninnu gɛn ka b'u da la cogo min ko u kɔni bɛ ka taa u ka balo an'u ka baganw k'u bɛɛ lajɛlen kɔni jeni ko se kɔni tɛ olu ye walasa ko u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ko min ye Mali ɲɛmɔgɔw ye ko u kɔni ka lajɛ walasa olu bɛ se ka bɔ ka taa u ka ciw la cogoya min na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Mali cɛmancɛ yan fan fɛ a yirala ka fɔ ko maajugu kɔni bɛ yen nɔ ko u bɔnna n'u ni na banbagati wale kɔni. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko kunun min ye novembre kalo tile 24 kɔnɔna ye ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'o ye Minima Kanda ye ni ale yɛrɛ bɛ Bandiagara mara kɔni na ko nin ye banbagatu de u taara banbagati wale kɔni kɛ ko u ka wale kɔni sen fɔlɔ fɛ ko maa 5 kɔni bɛ yen nɔ olu bɔnna n'u ni na ko o tɛmɛnen ka bɔ yen ni banbagati wale maaw kɔni seginna ka na ni dugu kofɔlen in na tuguni ka na ko u ka banbagati wale kɔni kɛ tuma min na olu kɔni seginna ka na ko o min yɛrɛ ye nin dugu in donsow ye ko u ni olu kɔni karila ɲɔgɔn na ka kɛlɛ kɔni kɛ. Ayiwa an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko finitigiw kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko ci fɔr'u ye ko nka ko u kɔni ma wuli k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ kɔni kɛ ko banbagatu ko ani nin dugu kɔni donsow de kɔni bɛ ɲɔgɔn na fo ayiwa min yɛrɛ kɔni ye Minima Kanda dugu maaw ye u ka maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ni gouvernement kɔni ma wuli ka nin ko in lajɛ ka olu kɔni dɛmɛ ko nin bɛna kɛ waleya min bɛ yen nɔ ni a bɛna to Moti mara kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnena duguba minnu bɛ yen nɔ ko banbagati wale kɔni tɛna ban yen nɔ ko sabula ko maa kɔni tɛ ka u dɛmɛ nin u ka nin waleya in kɔni na ko olu kɔni bɛ banbagatu kɔni bolo ko banbagatu kɔni bɛ na ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ olu la ko ni finitigiw ma wuli k'u dɛmɛ ko olu kɔni kɛlɛ tɛna se k'a kɛ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Kucala mara la a yirala ka fɔ ko yen finitigiw ye boloda zonba 2 kɔni kan. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko min ye novembre kalo tile 24 kɔnɔna la ko Kucala dugu kɔnɔ ko polisiw kɔni ye boloda zonba 2 kɔni kan. Ayiwa ko nin waleya ninnu kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la ko nin ye cɛ dɔ de ye Kucala ale kɔni ye kɛnyɛrɛye baarakɛla dɔ ye ko ale kɔni wulila de ka taa banque la k'a fɔ ko a bɛ taa a ka wari kɔni ta ko a kɔni ye wari min bɔ banque la ko o bɛ taa 9,40 ni 40,000 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na tuma min na ale kɔni ye nin wari kɔni bɔ ko a ye 9,000 in a y'a bila a ka mobili kɔnɔ min ye 40,000 in kɔni ye ko a y'a bila a yɛrɛ kun ko ka taa bɔ a balimamuso dɔ la tuma min na ale kɔni kun taara bɔ a balimamuso la ko ale ye mobili jɔ kana ma ka taa don balimamuso in kɔni fɛ yen nɔ ko ayiwa ko nin kɔni ye cɛ 2 de kɔni ye ko olu kɔni nana ka mobili in jɔlen sɔrɔ ko ka mobili in vitre ci ayiwa ko nin ma kofɔlen ninnu kɔni ko u tun bɛ moto la olu ale kɔni ka wari kɔni tun bɛ yen nɔ ko n'o ye 9,000 ye ka u y'o kɔni ta ko tuma min na u kɔni kɛlen ka 9,000 in kɔni ta ka taa n'a ye sa ko denmisɛnnin dɔw de kɔni tun bɛ kanama ayiwa ko denmisɛnninw de tun bɛ kanama olu kɔni bɔra nin waleya ninnu kanama olu bolila ka don so kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ mobilitigi ye k'a yira k'a fɔ ko maa 2 kɔni nana ko ka a ka mobili vitre ci ko k'a ka sɛgi ta ka taa n'a ye tuma min na o kɔni fɔra an balimakɛ in ye ko ale kɔni ye weleli kɛ finitigiw ma ko ka kuma ɲɛf'u ye ko ale y'a ka mobili jɔ ko maa 2 kɔni nana ka mobili in kɔni vitre ci k'ale ka wari ayiwa tuma min na ci fɔra finitigiw ye olu kɔni wulila k'u senfa ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ fo ka taa u bolo se nin maa kofɔlen 2 ninnu kan ni maa 2 ninnu kɔni tun y'a lajɛ de ka polisiw kɔni bɔ ni gabakuru ye tuma min na u kɔni ye polisiw bɔ ni gabakuru ye u kɔni dɛsɛra ayiwa tuma min na ni maa kofɔlen ninnu kɔni dɛsɛra gabakuru fili la finitigiw kɔni ye bolokaliw kan ka taa n'u ye polisiso la an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ fanga maaw ka bolo kan wa ko u ni kiiri min ka kan o de bɛna d'o kan ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ hukumu kan
min sinso sigilen bɛ kɛnɛya ko ɲɛw kunna olu kɔni y'a yira na k'u bɛ an na dɔnniya sanga ni wagati ni bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ ayiwa u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye novembre kalo tile 24 kɔnɔna ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 91 ye maa 2 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni fatura min ye maa 10 ye ko o nɔgɔyara ayiwa ko kabini coronavirus banakisɛ kɔni daminɛra an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ ni olu garijɛra nin bana in na k'o ye maa 4,000 ani 417 kɔni ye ayiwa ko o maa 4,000 ni 417 kɔni na maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya di olu ma k'o ye maa 3,000 ni 54 kɔni ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minnu la k'o ye maa 148 kɔni ye ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da o tulo kan an ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata